Gausu. Gausu. Hey Gausu. Nenga bana go for enyana. Edu mokuma. Sita. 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 Tisi yangu sabai. Kabi dugu jera. Ne bora nana sigia foyi de tene kun n'a kile fila ne tita baara la ayiwa i k'i farana fana dɛ Gausu kan fara la togo di Gausu ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye jɔn ye ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye ere ɲɛ b'a la kabini an nana yan nɔ hali dumuni ɲuman an tɛ k'o sɔrɔ k'o dun ne nana kɔnɔ ta ka fara o kan ne man kɛnɛ ka fara o kan e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne na ne degunnen don e bɛ tila k'a fɔ ko ne ka n fara e la Gausu ne bɛ n fara e la ne bɛ taa nɔrɔ jɔn na kun min y'a to i kɔnɔ in ta k'i nɔrɔ kun na ye Sita ne ye kuma bɛɛ f'i ye Sita e yɛrɛ b'a dɔn an ka dumuniko ma nɔgɔn n y'a f'i ye n'i kana kɔnɔ ta i kana kɔnɔ ta i taara nun kɔnɔ kɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn an mana dumuni kɛ an mana daraka sɔrɔ tilela tɛ sɔrɔ surafana kɛrɛfɛ tɛ ayiwa a kɔnɔ tɛ a b'i kelen bolo ye ne ka foyi t'a la i jɔ n'a fɛn bɛɛ ye a kɔnɔ kɔni ma ta i ɲinɛ ma o de don quoi komi a ma ta ne ɲinɛ ma a b'i bolo ye i kelen k'i occupé a la ye ne kɔni ne bɛ taa ko dɔ ɲɛɲini fɔlɔ Gausu Gausu bɛ ka falen dɛ an na don Gausu kuti tan dɛ Gausu bɛ na ne ye yan don min na wallahi ne kun t'a dɔn ko Gausu bɛ tan ali fila tɛ ka i ɲɛ la bilen o ma jɛnatigɛ gɛlɛya bɛ taa ne ya ayi Sita fana bɛ kuma bɛɛ f'i ye i bɛ t'i ɲun kɔnɔ kɔrɔ o tuma ale bolo ko ne ye jumɛn kɔnɔmaya y'o fɛn de ye ka kuma bɛɛ fɔ a ye n t'a dɔn laluma de don wa maa suguya min de don wa e yɛrɛ b'a dɔn togoya tɛ yen ayi i bɛ to so kɔnɔ o to yen n bɛ taa kɔnɔ fa kɛnɛ ma n bɛ taa lajɛ ni sera ka dɔɔni bila n na i kɔni i bɛ to so kɔnɔ i bɛ ne ka Sita filɛ nin ni i y'a ye sisan ni maɲumantɔ ko la ka hinɛ a la ka ni kɔnɔ ye k'i don o tigi kɔrɔ ka fɛn bɛɛ k'a ye a bɛ t'i ju dɔw wɛrɛ kɔrɔ o ma e bolo ko ne ka so ye denmara yɔrɔ de ya n tɛ tolila zoro a bɛ nin sɛgɛn y'a ɲɛ la n ka foyi t'a la
Beba, kira dulu. Hah? Ini bilang beno. Agra. Foshi. Kurang mana tu? Ini nata dokter sudah lah. Ay nem na tanga so. Kata kasu? Aro kajanya na. Awa fo ye fe. Kan angata bide mana? Angata. De gunuru de anti da docteur Sola. Ay docteur yere de go ko ni kayi ma ko ngato ka tagama. Ki ka to ka tagama. Okay. Ti fundon na ngata. Yan udah. Oh ya. Ini kono nang saya. Bah, il a fait la saison. Oh, c'est ça merci. Ah, ok. Mais et tu es Le che abi na bole no. Aha. Mais et quel manga tu ka bota no de ha? Ere ka ni potion bi chukum na mai kwa. Ikilinga na tu ka bo. Amai na. Ha? Ikana tu ka bo. Ikilinga bota no. Ere desela strala. Ini cheka tu ka bo de kan no be ni mo bare ka tu ka bo. O courage tene China koi. Ah bon, alu manga son o mo manga ere bi eta munani. Mako de kanga do ela. Kana ikilinga na toka bo kibita kama ya fam. Noko. Oh. Ambale mage in cheni baraji. Wa. Ere togo. Ne togo Ali. Ali, ne togo shita. Ah, shita. Awa ne bita ka folo. Ni jara ere di. In cheni baraji. Ala kan to no wa. Ite. Ala kan no ba. Amina. In baraji. Ah, kambe. Ala ka mo ina mama banko e. Nini chengu tebi. Ne ko senga sa. Ali bi gawshu era manna. Kabini gawsu ko ne ga fara ka bala so ko mede na ha bo kenama. Ne ga tani tagama in bege kanna. Gawsu sema bayano. O tela gawsu taramni. Allah. Ne reto fuite na. Kongo bare benna ne senga ni no buchuamna ala de bado. To fuite na wallahi kongo bare benna. Gawsu ti miri doni seiga naso.